Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli ke kanyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakawu ala ka nogoya silame bela jele yi innal hamda ibe wariji no wayala ibe warita no wayala sama mone bi million joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musakawu ka wa aka nogoni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi zuhuruhum dayman munjadadun ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyu anzora kono na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bi wuli ka se ngolonna i ko makɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalimake i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min
ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Halisa an bɛ Segu festival Sud Niger kɔni ale baaraw olu nɔgɔyara kosɛbɛ. Kunungo baarakuncɛ baaraw olu kɛra nka tile fɛ lasigiden 3 olu sera an fɛ yan. États-Unis-kaw ka lasigiden ka taa fara Marocaw ta kan. Banque mondiale ale ka maa min b'an fɛ yan n'ale ka kow bɛnnen don Mali, Burkina, Niger ani Tchad ma o fana tun b'an fɛ yan. Sidiki Jabate ale ye concert ba kɛ Faransikaw fɛ yen. Concert in kɔni kun cɛra hɛrɛ ni baden na nka Sidiki y'a yira sa k'a fɔ ko min ye euro wari kɔni ye o caman sonyɛn'a fɛ min bɛ taa se fo CFA wari miliyɔn 130 ma. O waleya in an na dɔ ɲɛfɔ aw ɲɛna o la k'an to Segukaw fɛ yen. Ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale fana tun bɛ taamana Segu kɔnɔna na ale ka baaraw kun cɛra. Gendarmerie ɲɛmaaba ale tun bɛ Banakukaw fɛ yen. An ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ dɔ senfɛ sa bingali dɔ kɔni kɛra Gawo ale sira la maa 25 de nin tora o la. Armée bɛ wulikajɔ la ale ni kibaruya wɛrɛ minnu bɛ n'an y'olu sɔrɔ an na o fara o kan. Fala ye sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Mali kɔnɔ seko ni dɔnko ale kuma de cayara kosɛbɛ. N'i ye a jateminɛ laadala an ka jamana kɔnɔna na an bɛ min dɔn o ye seko ni dɔnko dununfɔ balafɔ gitarifɔ min ye sokusiyɛnw n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔlɔn ni fɛrɛ ziiri ni maana ka taa se an ka furasiw n'an ka bolokolu n'an ka ko tɔw bɛɛ lajɛlen ma. Laadala ko fɛn fɛn bɛ yen nin si tɛ se ka taa bi seko ni dɔnko tigilamaw olu kɔ. Bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ a yera k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan ngaraba sengolabaw minnu ye seko ni dɔnko baara kɛ olu caman ye nin kɛ k'a sɔrɔ u ma dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen sɔrɔ. Diɲɛ dun bɛ ka taa sira min fɛ bi a yelen don k'a fɔ ko min ye sɔrɔ ye o de bɛ kɛ baara in na. Sɔrɔ in a faamuyabaliya anw ka jamana ɲɛmaaw n'anw ka jamana marabaw olu ma fɛɛrɛ tigɛ joona ka fɛnw sigi sen kan min b'a to an bɛ bɔ dɔrɔn a tɛgɛrɛ fɔ la. Ala ma hinɛna Kasumari Jabate la don dɔ la Fala ye an n'a bɛ kuma na a ye a ka sɛbɛnw bɔ ka yira anw na. A y'a yira k'a fɔ ko min ye Grammy Award ye ale tɔgɔ kun delila ka sɛbɛn o la k'a fɔ ko a kan k'a ɲini nka maa t'a ɲɛ ale tɛ sɛbɛnko ɲɛdɔn. Sɛbɛn in tora yen fo ale ma se ka a baaraw kɛ a kan ka kɛ sira minnu fɛ. Wa Fala ye Kasumari n'a ɲɔgɔnna caman de b'an ka jamana kɔnɔ minnu ye seko ni dɔnko baara kɛ o kun t'a dɔn k'a fɔ ko wari yɛrɛ bɛ sɔrɔ a la. Maaw balola u la maaw ye nɔtɔmɔw sɔrɔ u la. Bi na ka se ka o yɛlɛma min ye an b'an sinsin an ka kɔrɔlen minnu kan diɲɛ bɛ jiri kɔrɔlen minnu kan k'a don ba la k'a yira ka ɲɛ ka taa n'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka tɔnɔbɔ a la a sababu ye mun ye o ye an yɛrɛ k'an labɛn ye. N'i y'a ye bi diɲɛ bɛɛ bɛ wuli ko Sidiki Jabate kɔra min b'a bolo a ye baara min kɛ a bɔra kabila min na maa min bɛ yen ni o den don o bɛ a kan sabula baara min ni a bɛ k'a kɛ bi a dɔnna k'a fɔ ko min ye a fa ye a mɔkɛ a bɛnbaw olu ye baara min kɛ ka tɛmɛ ale bɛ k'i sen da olu sen da nɔ na. Fala a sinsinna yɛrɛ ye mun ye fɔlikɛ min na n'o ye kɔra ye
parce que ka diɲɛ sɔrɔ ka diɲɛ kulubu kalaba ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ a sɔrɔla mun fɛ a ka ŋɔni min ye Umu Sangare ye kamalen ŋɔni o y'ale se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Salifu Keyita n'a kan ka taa se tɔw bɛɛ lajɛlen ma bi maa min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ ten ka kosɛbɛ Mali kɔnɔ seko ni dɔnko la n'o bɛ munumunu o ye Fatumata Jawara n'an b'a wele ko Siya fana ninnu fɛn fɛn filɛ nin ye bi u ɲɔgɔnnaw baden de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan mun bɛ se k'u dɔn mun bɛ se k'u labɛn mun bɛ se k'a to u fana bɛ bɔ kɛrɛfɛdɛn na mun na min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye u kana taa sa u ka sokɔnɔnaw na i n'a fɔ Assemblée nationale mɔgɔ caman sara cogo min mun na seko ni dɔnko a ka se ka nafa ɲɛ a tigi ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw sara cogo min baara minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ olu maa minnu y'olu ko kɛ k'olu sigi sen kan an bɛ tilen ka minnu lajɛ olu b'an nisɔndiya munnaw bɛ fatu u bɛ dɛsɛ foyi tɛ se ka kɛ u ye o fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan cogo min a fɔra ko ka o de ɲini k'o ɲɛdɔn k'o baara kɛ a kana kɛ dɔrɔn ko u bɛ waati min na an nisɔndiya o ka kɛ u ye waati ye an fɛ nka waati fana ka sɔrɔ fana min ye sɛgɛn bɛ u la tuma min degun b'u la tuma min kɔfilɛ ka se ka kɛ u la san tali jamanakuntigi fɛ k'a kɛ seko ni dɔnko san ye kɔrɔ caman b'a la laɲini caman b'a la seko ni dɔnko matarafabaw seko ni dɔnko baarakɛlaw seko ni dɔnko ko bɛ maa minnu bolo maa minnu ka wulikajɔ bɛnnen don a ko ma fala ye olu de kan k'o faamuya maa man k'i sigi kɛrɛfɛ maa man ka kɛ den kɛrɛfɛ ye wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ cɛrɛ fɛn fɛn bɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen de kan k'i bolo don a la n welela o ma wele o na i t'a fɔ yaasa min ye don nataw la i bolo fila kana cɛ ka bɔ a ko la pewu fala ye o seko n'o dɔnko ye i y'a ye k'a fɔ segu yan maa ka dɔgɔ min mana ka na ɲɛnajɛ in lajɛ i y'a ye k'a fɔ segu yan Mali fan ka dɔgɔ min mana ɲɛnajɛ in na i y'a ye k'a fɔ segu yan hali kunu lamɛrikaw ka lasigiden nana a ye mun fɔ a ko ale yɛrɛ tun tɛ nin dɔn a tun tɛ nin kalama Marɔku lasigiden ale fana y'o kelen de fɔ min ye Banque mondiale muso ye a ko tiɲɛ don ka dumuni di mɔgɔ ma o ka ɲi nka ka to k'i kɔfilɛ a ka kɔrɔlenw na a sinsinnen don mun kan a bɔra minnu na k'o fana bɛ maa ni lafiya kosɛbɛ k'a sɔrɔ dumuni tɛ fala nin bɛɛ bɛ mun yira an na an bɛ fɛn mun na an k'an cɛsiri a la an bɛ ka baara min na an k'an cɛsiri a la min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye san min dir'u ma u kana u sigi k'u bolo fila da u sen kan u kana to a ka fɔ ko san ban waati ko foyi ma se ka kɛ u kana fɔ k'a fɔ ko ne sen b'a la n sen t'a la a fɛn o fɛn bɛ kɛ a ye wulikajɔ k'aw ka ɲɛɲinini kɛ kuma tɛ bi ala y'an garisɛgɛ minisiri min ma an bolo a bɛ maaw lamɛn a ka da yɛlɛlen maa si tɛ yen bi k'a fɔ k'i b'a ɲini k'i bɛ dɛsɛ a la o ye garisɛgɛba ye sabula ale yɛrɛ b'a kɔnɔ a b'a ɲɛdɔn an k'an jija san bɛ taa fori waati min o k'a sɔrɔ seko ni dɔnko mɔgɔtigilamaw u ye sinsinbere sɔrɔ u ye nafasɔrɔyɔrɔ sɔrɔ baara mun n'u y'a kɛ ka tɛmɛ u b'o tɔnɔ bɔ cogo min u bɛna na baara mun kɛ o tɔnɔ bɛ bɔ cogo min siniɲɛsigi bɛ se ka labɛn cogo di an ka fɔlifɛnw an ka tabiyaw an ka ziiriw an ka fini don cogo an ka maa minɛ cogo an ka dumuni kɛ cogo olu bɛ se ka kɛ an sinsinna ye cogo di n'an bɛ se k'a feere diɲɛ kɔnɔ ka tɔnɔ bɔ a la fala ye min ye san ye a sigikun ye nin ye ni maa min ye nin jɛ ni maa min ma nin faamu ni maa min ma taa nin sira fɛ fala ye wuli k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa min ye seko ni dɔnko ye i ta kana k'a la dɔrɔn k'a fɔ ko nin kun y'a dɔ ye n'an bɔra yen bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen min ye an sɔnko ni gawo ni ɲɔgɔn cɛ ye an ka donitala mɔbili dɔw ale ni finitigi dɔw olu tun bɛ ka bɔ an sɔnko ka na gawo u nana bi jan dɔ kɔnɔ sa ko bɛ k'aw fɛ yen Gabiro komini kɔnɔna na wulikajɔ in nɔgɔni kɔni fɛ sa a yira k'a fɔ ko maa 5 de kɔni kun tora a la dugudenw olu y'a ye k'a fɔ ko mɔbili caman jenina fala sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ armée yɛrɛ bɔra ka na kibaruya di min ye baro kɛlɛtigi ye a ka bataki la a ko cogo di ko jumadon février kalo ale tile 7 san 2025 selifana tɛmɛnen kɔfɛ olu tun bɛ ka sɔrɔdasiw ka mɔbili tun bɛ ka min ye maa dɔw dɛmɛ sa n'o ka se ka u latɛmɛ sira fɛ n'o ye an sɔnko ni gawo ye ko bɛ yɔrɔ la kɔni u binna kilomɛtiri 30 u binna jan dɔ kɔnɔ jan in kɛlɛw bɛ waati la tuma min na a yɛrɛ k'a fɔ bamanciwale ni dɔwɛrɛkɛbaw maa minnu bɛ yen n'olu tun ye maaw ye n'olu tun bɛ mɔbili ninnu kɔnɔ olu ja tigɛlen sa u taara olu kɔni nɔfɛ ka taa mugu ci olu la yen sɔrɔdasiw y'a yira sa k'a fɔ ko mugukan kɔni banna kosɛbɛ mɔbili 3 o jenina maa 25 o bɔnɛna nin na 13 olu kɔni joginna
min ye sanubɔyɔrɔ min bɛ n'o ye Natahakaw ka sanubɔyɔrɔ ye Gawo mara la waleya cɛjugu in k'a tɔ taara kɛ yen wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tun bɛ munumunu salo la yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se ka kow bila sen kan cogoya min na min ye yɔrɔ in na u bɛ se ka cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ o de senfɛ sa Bamanciwale ni Ɲugawale kaba maa 19 su tun bɛ yen min ye 4 ɲɔgɔnna u kun joginnen bɛ yen mɔbutɔw minnu ni minɛn minnu b'u bolo sera k'olu dɔw minɛ wolomasiri tabaw ko sa ko ale kɔni bɛ sanga foyi kɛ ka ɲɛsin duw ma du minnu bɛ n'olu ka mɔgɔw tora nin ko in senfɛ a y'a yira sa f'a fɔ ko minnu joginna ko senfɛ u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa olu ka furakɛli ko bɛ se ka kɛ cogo min na yɔrɔ yɛrɛ la fana n'o ye siraba ye sa n'a bɛ fɔ o ma ko route nationale 17 a escorte ko a bɛ to sen na maa o maa bɛ yen n'i bɛ fɛ ka bɔ n'i ka mobili ye armée ale b'i dɛmɛ yaasa i ka se ka taa Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaa fɛn fɛn b'a yɔrɔ la k'u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲini u bɛ se cogo min na ka se ka tɛgɛ da olu kan min ye sɔrɔdasiw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya minnu filɛ nin ye u tɛna se ka sigi k'u bolo fila da u sen kan o de la a nɔgɔni fɛ dɔrɔn u ye wulikajɔ fɔlɔ min kɛ fɔlɔ o ye ka taa yɔrɔ in yɛrɛ larawulili kɛ Gawo ni Ansɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ kunu ni kuna siniko u y'a yira sa k'a fɔ ko Jɛbɔkaw fɛ yen ale ni Irankaw fɛ yen Tinetabakatikaw fɛ yen ka taa se Garuguna ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa armée kɔni ye wulikajɔ kɛ yen Bamanciwale kɛbaa maa 8 maa 4 u y'o bɔnɛ u ni na moto 3 u y'o jeni min ye maramafɛn minnu tun bɛ olu bolo k'olu minɛ kilomɛtiri 40 fana Hausa Fulanikaw fana fɛ yen waleya min a kɛra o yɔrɔ min na fana u tora yen ka Hausa Fulani n'a lamini bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi sabula a yɔrɔ in a yera k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw ye olu dogoyɔrɔba ye yen ye n'an bɔra Mali la an bɛ taa Maroc gendarmerie ɲɛmaaba n'o ye général de brigade Musa Tumani Kone ale tun bɛ taamala Marokukaw fɛ yen k'a daminɛ sa janvier kalo tile 28 na ka taa bila février kalo tile fɔlɔ la ale kɔni taara sa Mali ni Maroc ka balenya baara min bɛ ka t'o sinsin gendarme kunda a yirala sa k'a fɔ min ye Maroc kɔni ye farafinna yan ni Ɲugawale ni Bamanciwale kɛlɛli kɔnɔna ale ye ŋana ye sabula kibaruya kɔnɔna bi na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw ye o kibaruya ɲuman o bɛ sɔrɔ Marokukaw bolo général Kone ka taama senfɛ sa a kɔni ka ko fɔlɔ olu kɛra minnu ye o ye ka taa sa ka kumaɲɔgɔnyaw sigi sen kan min ye Maroc ni Mali bolo bɛ se ka don ɲɔgɔn ma cogo min na sa ka Ɲugawale ni Bamanciwale kɛlɛli kɛ gendarmew ka gun kan min ye général ye a ye waati dama a ye taara yɔrɔ damadɔw lajɛ a ka tagali ale senfɛ gendarmerie bolofara min bɛ yen n'o bɛ u ka masakɛ yɛrɛ ka nagakɔrɔla la maa minnu bɛ yen n'o b'an ka jamanadenw fana tɔgɔla ye n'o y'an ka colonel Abdelkader Kulubali ye ale bɛ baara kɛ Mali lasigidenso la ale ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen don finitigiw ka ko ma ale fana tun b'a kɛnɛ kan jɛrɛjɛkulu min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ masakɛ yɛrɛ nagakɔrɔ n'o o ye u ka gendarme bolofara ye u n'olu masalala o kɔfɛ sa min ye général ye a taara u ka kalankɛyɔrɔw caman na wulu ka taa se min ye u ka kalankɛyɔrɔ min fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ masakɛ yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la garde corps la sow mototigiw ka taa se u ka gendarmerie bolofaraba minnu fana bɛ yen Kasablakakaw fɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ gendarmerie directeur général a kun bɛra fana u ka kalanso la sa kalanso min bɛ yen n'o y'u ka sanayɛlɛ kalanso ye gendarmerie kunda général de division Muniru Yazidi ale fɛ o ko in senfɛ sa kalanso in kɔni lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ sabula an yɛrɛ ka gendarme caman ye kalan kɛ ye ka kɛ ni ko ni ko fɛnw kɛcogo ye olu ni ɲɔgɔnma in hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ k'an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔ bɛ kalan na yen lieutenant Falaye Danbele ale bɛ o la ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ ni Ɲugawale ni Bamanciwale kɛ waleyaw kan min ye ko bɛ cogo min na o kɔfɛ sa u ni u ka gendarmerie directeur yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye a n'an ka jamana gendarmerie directeur nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen min bɛ ka kɛ Marokukaw fɛ yen a y'a ɲini u fɛ sa an ka maa minnu bɛ kalan na Maroc nin waati na u ka baara minɛ sɛbɛ la u kana ni surusala jɛ hakɛ minnu fɔlen don k'olu bɛɛ lajɛlen bato kuma tɛ u ka jamana taabolo u bɛ jamana min kɔnɔ o kɔfɛ sa min ye u ka ekɔliso min bɛ yen waati yɛlɛma kɔlɔlɔ hukumu kɔnɔna na n'o kɛlen don ka u ka lakana sigida lakana fara ɲɔgɔn kan so ale ni u ka wulu minnu bɛ gendarmerie kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen min kɔnɔna na a taara o fana lajɛ sabula Marocaw fɛ yen o jɛkulu in sigilen don ka se ka min ye u ka kungow u ka foro u ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ fɛnko la k'olu lakɔlɔsi gendarmerie directeur sa yanni a ka baaraw kuncɛli cɛ ka bɔ Maroc kɔnɔna na n'o ye général de brigade Musa Tumani Kone ye
a taara Asan de misiri min tɔgɔ dalen no ale la taara ɲɛ da o kan a yɛrɛ n'a masudamaw caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin ko in kɛnɛ kan fala ye n'an bɔra yen premier ministre ye bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 11 b'a tɛmɛ ni miniti 30 ye ale ni ministre Sanu olu kan ka kunnafonidilaw bisimila primature la ɲɛfɔli bɛna taa kɛ mun kan wari min bɛ yen n'a kuma cayalen don bi jamana kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko premier ministre ale ye fanga ka kuma lasela ye fanga ka musaka ko fana o bɛ Sanu de bolo baara bɛ kɛ premier ministre yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la bi sabula février kalo tɛmɛnen tile 5 n'o o kɛra conseil des ministres ye o de la sa fɔra sa ko musaka min bɛ bɔ jamanadenw kun Orange Money n'a tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ sa a bɛna taa ɲɛfɔli kɛ o kan fala ye n'Ala sɔnna a ma juma nata in Segu kɔnɔna na yan an sigilen don ka premier ministre kɔnɔ han a kan ka na yan baaraba 2 bɛ yen a kan ka n'o kɛ Segu kɔnɔna na Segu ndulati kɛnɛ n'o o kurakurayara n'o tɔgɔ dalen don Amarindaw la a kan ka n'o Kurubukari maakɔrɔw ka bulon a kan ka n'o birikiden fɔlɔ fana da nin bɛɛ lajɛlen nana kɛ général de division Ablaye Mayiga fɛ Segu kɔnɔna na labɛnw kɔni bɛ senna kabini kunungo festival Sidi Niger banyɔrɔ yɛrɛ la a kuma fɔra ye kosɛbɛ ko maaw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa premier ministre a bɛ se ka kunbɛn cogo min na yanni premier ministre ka na ministre min bɛ baara ni baaradege kunna n'o ye Musa Seki ye ale taara Marakalakaw fɛ yen Marakalasa kalanso min bɛ yen n'o o yɛrɛ bɛ Sɔrɔdasiw tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko atelier centraux a taara o lajɛ Bafokaw fana fɛ yen a taara ɲɛ da olu ka yɔrɔ kan min ye Marakala atelier centraux ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko nɛgɛ sɔrɔdasiw olu de bɛ baara kɛ o kɔnɔna na yen Charpentier ka taa se Kivu belebeleba ninnu ma sa sɛnɛkɛlaw bololaminɛw ani liw min ye armoire ye minɛn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka dilan bi nɛgɛ la min ye atelier centraux la Marakala Musa Seki taara ɲɛ da o kan u ka baara kɛcogo a n'u ka ko faamuya a y'u fo k'u waleɲuman dɔn muso minnu bɛ jɛkulu in kɔnɔna na fana a y'olu fana fo ka cɛsiri ni timinandiya la baara faamuya cogo ɲuman na min ye madame le ministre a bɔlen sa a nana Bafokaw fɛ yen Bafo fana a taara lajɛ kalan ni kalandege ni baaradege baara min bɛ kɛ o kan kɔnɔna fana na a y'i ɲɛda olu kan ni gɛlɛya min b'u la a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye o de kɔfɛ sa a y'a ye k'a dɔn k'a fɔ min ye mobiliw u bɛ se k'olu dilan kuranko u bɛ se k'o ɲɛnabɔ a bɛ fɔ min ma ko mécanique générale ale ni menuisier en bois o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bafo kan kɔnɔna na min ye filitigiw b'a la cogo min dugudenw olu fana bɛ se ka kalan kɛ Bafo kan in kɔnɔna na officiers ni sous-officiers olu kɛrɛfɛ sa a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka defu ko ma ɲɛ u bolo musomaninw ni cɛmaninw na olu fana caman bɛ yen olu bɛ ka kalan kɛ nin waati in yɛrɛ la yɛrɛ kalanbolo in a ɲɛmaaya bɛ maa min bolo n'o ye Cidari Idrissa Jila ye ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko kalanden 97 de b'a bolo musomaninw olu ye 16 ye yanni ministre ka segin ka taa Bamako fala ye komi i yɛrɛ tun bɛ yan i y'a ye cogo min a taara Segu festival Sidi Niger kɛnɛ kan yɛrɛ min bɛ yen n'o ye Payin Tise i b'a dɔn k'a fɔ ale ka mɔgɔw b'o la n'o ye bolola baarakɛlaw ye olu fana tun b'o kɛnɛ kan a taara yen festival yɛrɛ daminɛli baara Musa Seki yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen na a tɔɲɔgɔnw olu kɛrɛfɛ a Segu kɔnɔna na yanni a ka segin ka taa Bamako fala ye ministre min bɛ yen n'o bɛ muso den ani du kunna Segukaw fɛ yen festival Sidi Niger hukumu kɔnɔna na sa Sɔmɔnɔso la kunasini ko ale taara kurunkurusi o ɲɛmaaya baaraw kɛ kurunkurusi ale bɛ tali kɛ festival Sidi Niger tako 21 na 21 min ni Sɔmɔnɔso maaw y'a labɛn kosɛbɛ dangan kɛrɛfɛmaw bɛɛ lajɛlen fala ye kɔni ye kurun tila u ni ɲɔgɔn cɛ a yira sa k'a fɔ jɛmanw tun bɛ minnu na olu de ye se sɔrɔ jɔnjɔn dira olu ma ani musaka boso minnu bɛ yen olu kɔni kɛlen don ka ji in kɔlɔsi sabula kabini festival sigiko fɔlɔ olu ni Mamu Dafe bɛnna o la baara fɛn fɛn bɛ kɛ sa danganda la festival waati o y'olu ka baaraw ye Jego an b'ale fɔ yan sabula festival commission éthique o ɲɛmaaya bɛ ale bolo Danbɛlɛkɛ a n'a ka maaw k'u fo olu de kurunkurusi in sigi sen kan Burama Jara tun bɛ yen ministre n'o o ye muso du ani denbaya ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan fala ye kununko lasigiden 2 ale ni an ka jamana kɔnɔna na maa min bɛ Banque mondiale tɔgɔ la olu sera an fɛ yan kununko min ye Rachina Korène ye ni ale ye américain ka lasigiden ye muso dɔ ale tun bɛ yan Idriss Isbayen Marocain ka lasigiden tun bɛ yan Clara de Souza ale ye Banque mondiale ka musaka ko ɲɛnabɔbaa ye Mali ale tɔgɔ la ale ni Chad Niger ani Burkina tɔgɔ la min ye Julien Dambélé Sano ale fana tun bɛ yan ale ambassadeur extraordinaire ye n'o ye Burkina o tɔgɔ la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ye u nana yɔrɔ min na u taara Segu foire kɛnɛ kan ka t'u ɲɛda foire ale k'o kan min ye AES stand ye u y'o lajɛ
tumutukaw ta ka sɔrɔ ka don sugu kɔnɔna na ka sugu kɔnɔ fɛnw lajɛ o kɔfɛ sa u nana kɔrɛ la ye sa mamu ale y'u bisimila ye min ye baara mun tun bɛ n'o kun kan ka kɛ kɔrɛ la sa o ye u ka taa musée lajɛ kɔrɛ yɛrɛ bibliothéque 2 min bɛ ani musée 2 min bɛ k'olu lajɛ studio k'o lajɛ u ka sɔrɔ ka taa ICAM kɔnɔna na u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛ Mali ɲɛmaaw fo u ye nin min sigi sen kan nin ye nin b'a to k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ bɔ fala ye yanni ni lasigiden ninnu cɛ an b'a yira sa k'a fɔ ko Chine lasigiden ale ni Allemagne ta festival dayɛlɛ don alamisa tɛmɛnen olu fana tun bɛ Segu kɔnɔna na yan olu ye baara kɛ baara min n'u u senyɔrɔ la o ye festival dayɛlɛli baara ye ja minnu bɛ yen sa n'o ye an ka maa falenbaw ka jaw ye olu ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan halisa festival Sidi Niger fala ye a ko bɛɛ lajɛlen kun cɛla surɔ han Sektiyari Sek ale ye fɔliba de kɛ surɔ min ye Segu yɛrɛ maa tora yan n'o ma taa so fɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen y'u bila u fila ni dɛbɛ la surɔ Segukaw fɛ yan ka se ka ko k'ale kun cɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko san o san ni festival sigira sen kan n'a bɛna kun cɛ Sektiyari Sek n'a ka fɔlikɛlaw olu bɛ min k'a fɔ ma ko jam session a kun bɛ kana dɛsɛ ka bila koyi sabula maaw tun t'a fɛ ka taa so fiyewu nka an bɛ dugawu kɛ sa ko min ye festival ta ko 22 ye ala ka o kɛnɛ yira an na fala n'an bɔra yen an bɛ taa nin waati na Faransi b'a dɔn k'a fɔ nin kalo in tile 8 min ye Sidiki Jabate ye ale tun bɛ ɲɛnajɛ la yen ɲɛnajɛ in kɔni sɛbɛkɔrɔ jara sabula a yera sa k'a fɔ ko min ye Sidiki ye a kɔni ye yɔrɔ wasalen a sera k'i seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ a ko kɔnɔna ye maliyɛn minnu bɛ yen min ye dɛmɛbagaw ye u bɛɛ lajɛlen bɔra ka taa baara in kɛ nka fala ye concert banna tuma min na Sidiki bɛ concert dɔnkilida 12 fili la a balimamuso fɛ yen wari kun bilalen don wagane dɔ kɔnɔ n'o ye euro wari 40,000 ye o kɔni ko k'an ka bɛn sa an ka sefa $130,000 ma so in kɔni u taara bi a kɔnɔ ka so in n'o ye Sidiki balimamuso ka so in sa o donna yen ka taa wari in kɔni ta fala wari in tɛ concert wari ye dɛ Sidiki yɛrɛ ye tournée minnu kɛ Europe kɔnɔna na o wari de don an ye kibaruya sɔrɔ cogo min concert wari o ti bɔ ni concert ma ban donc min ye Sidiki Jabate a ka nin wari in ta nin de tununa a balimamuso fɛ yen ko maa minnu taara ta u y'u kun biri a b'a fɔ ma ko ka kagulu d'u kunna k'u ɲɛda da dogo u taara yɔrɔ in kɔni kari wari yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na ka taa bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'a ye Sidiki ye baara laban minnu kɛ Europe jamanaw la concertw ni baaraw la o musaka de tun bɛ a kɔnɔna na u y'o de ta ka taa n'a ye sisan sa a ko kɔni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ sa concert ale diya kɔni nana tiɲɛ ni nin waleya in de ye bi o de kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da fan bɛɛ lajɛlen fɛ wari in ka ca min ye $130,000 ye o tɛ wari denni ye fala ye o ka ca yɛrɛ de kosɛbɛ nka ɲɛɲininiw ni cɛsiriw bɛ sen na pour que min ye ko in tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogo di fɔlɔ musaka in a yera k'a fɔ ko a ye baara min kɛ Belgiquekaw fɛ yen a ye baara min kɛ Faransikaw fɛ yen ale ni yɔrɔ wɛrɛw olu bɛ a la nka min ye k'a fɔ ko a ye min kɛ sibiridon su o musaka tɛ sabula o bɛ bɔ ka jate ni baaraw olu banna n'an seginna ka na Bamakɔ an bɛ taa IPR la Katibugukaw fɛ yen Mohamed Saliya Ture ni ale ye an ka baara ni baaradege minisiri kɔrɔ ye ale bɛ kɛnɛ min sigi n'a fɔ ma ko Garangrɛn tun bɛ IPR Katibugukaw fɛ yen fala ye Katibugu kɔnɔna na sa u taara baro sigi mun kan gɛlɛya jumɛn bɛ baara ni baaradege kɔnɔna na bi ekɔlidenw yɛrɛ mana tila fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka bila u sen kan yaasa u ka se ka baaradege kɛ yaasa ka se ka baaraw sɔrɔ kalanso jumɛnw bɛ yen n'olu bɛ se ka maaw kalan i ka baara kɔfɛ i ka se ka baaradege fana kɛ jamana yɛrɛ kɛlen don ka mun sigi sen kan Mohamed Saliya y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na a ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye grève nata ye o ye février kalo tile 16 o bɛna kɛ quartier malikaw olu fɛ yen nin bɛ dan segi an ka bi kunnafoni na o bɛ dan segi fana an ka Segu nali la min ye festival ale hukumu kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen fo hôtel résidence Adama a n'a ka cɛdenw n'u ka baarakɛlaw k'olu fo hôtel Dalta maaw k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn hôtel Savan n'o ye Mamu yɛrɛ ka hôtel ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn maa y'an dɛmɛ baara in na k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye Segu festival Sidi Niger papier laban ye an bɛna na wuli sisan k'an kunda Bamakɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ o b'a sɔrɔ an sera Bamakɔ a k'an bɛɛ Fala ye Keyita min ye Kɛba ye k'a jalo Ala ka tile hɛrɛ caya Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala ka dɔgɔkun in timɛ ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ sɔɔni
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11